sariya bulon jamukan lajɛbagaw Sherifula Jabaramuso kan an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ko nin ye anw sigilen sariya bulon kɛnɛ kan bi i n'a fɔ an kun ye layiru ta aw ye dɔnniya tɛmɛnenw na k'a fɔ min bɛ kɛ sababu ye an na wuli k'an ɲɛsin ANICT ma ANICT an y'a fɔ aw ye ka tɛmɛ o la bi ala sɔnna ka o don yira an na babu a bɛna tali kɛ min kan o de ye nin cakɛdaba in jɔyɔrɔ ye an ka jamana kɔnɔ le thème du jour les missions de l'Agence nationale d'investissement des collectivités territoriales ANICT babu bɛ o kan bi an bɛ wuli ka bɔ an ka jamanaw ɲɛfɛ bi kuma o kuma an n'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ jumɛn bɛ nin cakɛda in na anw ka yɛrɛmarakafo kɔnɔna na u ka dɛmɛ bɛ sɔrɔ cogo jumɛn na critère jumɛn b'a sɔrɔ agence dayɛlɛli ni sisan cɛ o ye baaraba jumɛnw kɛ hakaja gɛlɛya jumɛn b'u senkɔrɔ ka na kun cɛ min ye u ka baara bolodalenw ye n'an ko ko perspective san 2024 kɔnɔna na nin babu bɛɛ lajɛlen a na fɛsɛfɛsɛ aw ɲɛna bamanankan cɛɲi na ka sabu kɛ an ka maa welelen ni o ye cakɛda ɲɛmɔgɔ ye l'invité du jour docteur Lassine Coulibaly ancien chercheur directeur général de l'ANICT sɔni an n'ale an bɛ don an ka babu kɔnɔ walasa ni aw an ka faamuyali caman sɔrɔ a kɔnɔna na inshallah. K'i waleɲuman dɔn i n'i bolo fali bɛɛ i y'o bila min bɛ kɛ sababu ye jamana kɔnɔdenw n'a dɔn cakɛda in ye jumɛn ye a ye mun kɛ jumɛnw tora i y'o mun kɛ an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn. Baraji a diyara an ye a bonyana an ma Sherifula lamɛnjɛkulu bɛɛ ani i yɛrɛ k'aw sen bɔ aw bolokɔrɔ ka se an ka baarakɛyɔrɔ in na yan nɔ n'u b'a fɔ ma ko agence nationale d'investissement des collectivités an ka bagu an ka fɔ kɛ mɔgɔw ye u bɛ se ka faamuya sɔrɔ kow la cogo jumɛn ANICT bɛ baara ni fɛn minnu kɛ pour que jamana denw bɛ se ka lafiya cogo min na. A diyara n ye monsieur le directeur général bi an b'a fɛ k'a dɔn n'a fɔra ko ANICT ale yɛrɛ ye cakɛda sugu jumɛn ye ani minisiriso jumɛn bɛ yen n'a a kalifalen d'o la. Agence nationale d'investissement des collectivités territoriales o ye cakɛda ye n'a sirilen no u ka minisiriso min na n'u b'a fɔ ko ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation sariya bolo dɔ de y'a bila sen kan o kɛra san 2000 n'u b'a fɔ année 2000 pour que a ka se ka dɛmɛ don an ka collectivité territoriale ma n'a fɔra collectivité territoriale an kan bɛ commune fɔlɔfɔlɔ la cercle ani région conseil de régionaux donc ANICT ye cakɛda ye mun labɛnna ka taa wari ɲini fɔlɔ an ka baara fanba ye fɔlɔ ka wari ɲini a kɛra état ta ye o a kɛra an b'a fɔ minnu ma partenaires techniques et financiers an bɛ se k'olu ka wari sɔrɔ cogo jumɛn ka tilatilali kɛ pour que commune bɛɛ bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ région bɛɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ pour que u ka se ka investissement kɛ mun bɛ se ka kɔlɔlɔ ta ka bɔ population kan o ye an ka baara kun fɔlɔ ye an ka kun filanan ye mun ye commune yɛrɛ ka fonctionnement la ani région ka fonctionnement la musaka jumɛn bɛ se ka d'u ma mun bɛ se k'u dɛmɛ u ka baara taabolo la sabanan na fɛnɛ ANICT ye cakɛda ye mun bɛ se ka commune n'u taara sisan k'u bɛ taa banque la k'u bɛ taa juru ta ni kɔni taara banque la i bɛ taa juru ta u bɛ fɛn f'i ɲɛna ko garantie donc n'i y'a lajɛ fonds de garantie secteur privé bɛ yen an fɛnɛ ta ye commune de ye commune ka juru bɛ se ka garantie cogo min na o y'an ka baara fanba dɔ ye an ka baara laban ye mun ye o ye ka commune yɛrɛ dɛmɛ u bɛ se k'u ka sɔrɔ yiriwa cogo jumɛn u sigida la donc ANICT ye cakɛda ye mun sirilen don administration territoriale la donc an ka baara fanba ye ka décentralisation de sinsin musaka ko ta fanfɛ. Monsieur le directeur général an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn nin walawalali la anw ka sigi kun ye jumɛn ye maire dama tɛ minnu bolo b'a la ka bɔ dama tɛ mais jamanadenw ka se k'u ka cakɛdaw dɔn k'u jɔyɔrɔw dɔn k'u nafanw dɔn e ka nin walawalali nin b'a to an bɛ bɔ o kuma kɔnɔna na a diyara n ye o kɔfɛ ni an ye jateminɛ kɛ nin na maa minnu bɛ yen ni u b'a fɛ ka mairiya ɲini waati nataw la a b'u fana dɛmɛ k'u hakili kɔgɔ san'o don cɛ n'a y'a sɔrɔ ANICT kan ka intervenir yɔrɔ min na n'a kan ka baara kɛ yɔrɔ jumɛn na est-ce que Mali mairie bɛɛ walima commune bɛɛ n'a ka kan wa n'u n'a man kan critère jumɛn b'a la pour que ANICT k'i dɛmɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye maa kura minnu u kan bɔ mairiya nɔfɛ u n'a dɔn k'u labɛn k'u kɔgɔ ka bɛn a ma walasa u ka se ka ANICT ka dɛmɛ sɔrɔ critère jumɛn b'a la. An ka kuma critère kan fɔlɔ a ka di n ye an ka bakuruba dɔ di fanga taabolo kan parce que n'i y'a mɛn ko décentralisation o ye ka mara cɛbɔ de bɛɛ ka se ka mara kɛ i sigiyɔrɔ la n'u b'a fɔ ma décentralisation bon décentralisation ko kun kɔnɔna la
jamana ɲɛmɔgɔw ye structure saba de labɛn sinon ka taa bila naani na kelen u b'a fɔ ma ko ye DGCT ye o ye communes bɛ la baara cogo jumɛn donc olu ka baara bɛnnen n'o ma filanan o ye centre de formation des collectivités o ye maires ni collectivités territoriales minnu b'o o baaraw kɛla olu bɛ se k'a former cogo jumɛn baara bɛ se ka ɲɛ yir'u la cogo jumɛn olu ka baara y'o ye sabanan o ye fonction publique des collectivités minnu bɛ baara la commune kɔnɔ n'u b'a fɔ u ma ko fonctionnaire des collectivités olu ka baara bɛnnen don olu ka gestion ma a naaninan ye anw ye an ta y'a musaka ma yɔrɔ ye donc o kɔrɔ ye mun ye n'i y'a jateminɛ bi bi in na avec la nouvelle réforme a fɔra ko Bamako fanga Mali la fanga cɛ bɔra k'a bila fo commune 815 communes ani ka région 20 fara kan donc n'i y'a lajɛ o région an ka baara bɛnnen o bɛɛ de ma donc ANICT n'i bɛ kɛra maire o commune na ANICT bɛ se k'i dɛmɛ donc n'i y'a jateminɛ an ka baara fan o fan san o san n'a ye musaka sɔrɔ a mana kɛ fitinin o a kɛra caman ye o an b'a tila pour que bɛɛ ka se ka dɔ sɔrɔ parce que an ka laɲini ye mun ye il faut que jamana bɛɛ de ka se ka développer ɲɔgɔn fɛ wari kana to Bamako a kana to Segu mais a ka se ka cɛ bɔ ka taga fo Tawudeni donc pour que ka se k'o baara nɔgɔya an bolo san camancɛ la sisan an bɛ commencer ka ɲininkali kɛ a kɛra gouvernement ye o a kɛra partenaire ye o musaka jumɛn de b'aw bolo n'a bɛ fɛ k'o kɛ ka commune dɛmɛ investissement ta fan fɛ donc n'aw wariw sɔrɔ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan tuma min na an bɛ jateminɛ fɔlɔ min kɛ e ka commune na conseil joli b'i bolo e ka commune na mɔgɔden joli b'a kɔnɔ e ka commune na i ni centre urbain ka jan ɲɔgɔn na wa donc n'aw bɛɛ de ta k'o fara ɲɔgɔn kan est ce que e ka commune gestion na a fɔra i ɲɛna ko san o san i ka to ka session kɛ i ye session kɛ wa i m'a kɛ wa donc n'aw bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan an bɛ sɔrɔ ka wari tila n'o de ye o critère de ye donc n'i y'a jateminɛ an tɛ se k'a fɔ ko nin commune ko ka di n ye n bɛ wari di nin ma mais ɲininkali dɔ de kɛlen don e la fɔlɔ est ce que e y'o ɲininkali k'a kɛcogo la wa est ce que i y'o baara k'a kɛcogo la wa n'i sera k'o de kɛ tuma min na an bɛ sɔrɔ ka musaka d'i ma donc n'a y'o wari tila sa o ɲɔgɔn cɛ ANICT borofala dɔ bɛ région bɛɛ la région kɔrɔ ninnu na donc n'i ye projet fara ɲɔgɔn kan bon an ka projet ninnu maire kelen ka décision tɛ dɛ c'est pour ça a ka d'anw ye an ka kuma ni population ye u k'u gɛrɛ parce que maire ka baarakɛ document dɔ bɛ gafe dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko PDSEC an bɛ baara kɛ ni PDSEC de donc PDSEC dilantɔ a fɔra ko village bɛɛ quartier bɛɛ ka na n'i ka laɲini ye mairie niveau la u b'a fɛsɛ k'a fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ ko PDSEC donc san 5 kɔnɔna la commune ka laɲiniw b'o kɔnɔna na donc an bɛna sisan k'o laɲiniw de ta san o san an b'a f'u ye bon nin wari b'an bolo k'a d'aw ma a ka laɲini jumɛn bɛ yen mun bɛ se ka se nin wari ma n'o y'aw bolo priorité ye donc maire n'a ka dangaw de bɛ sigi sisan ka kuma bon an ka commune kɔnɔna la wari min dira an ma ɲina ANICT fɛ an bɛ fɛ k'a don nin da fɛ wa bɛɛ de ka kan k'a signer k'a fɔ bon ka an sɔnna a ma an bɛna nin projet de financer ni ANICT wari ye donc a yɛrɛ b'a ka entreprise ta a yɛrɛ b'a ka fɛn bɛɛ labɛn tuma min na ka sɔrɔ ka papier bila ka na ANICT la n'an y'o bɛɛ lajɛ n'an ko k'a bɛɛ ka ɲi tuma min na an bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko an bɛ bɛnkan signer an bɛ wari d'aw ma aw k'a baara kɛ après an bɛ sɔrɔ ka taa kɔfɛ sisan k'a lajɛ est ce que baara min fɔra an ye bɛnkan min signer a y'a k'a bɔ sira fɛ est ce que a bɔra sira fɛ pour que an ka se ka wari bila ka bolo la an ka se ka sarali kɛ donc ANICT bɛ baara ten tɔ de parce que kuma dɔw la i b'a association bɛ wuli ka na an fɛ yen nɔ population civile bɛ wuli ka na an fɛ yen nɔ simple citoyen olu bɛ na an fɛ yen nɔ mais an n'olu tɛ baara kɛ ɲɔgɔn ye ANICT ka baara fanba dabɔlen don ka maire de dɛmɛ a bɛ se ka commune na baara cogo min na pour que bɛɛ ka se ka développement sɔrɔ i sigiyɔrɔ la an ka baara fanba o de ye donc ni laɲini b'i fɛ i bɛ fɛɛrɛ kɛ commune ka san 5 document labɛntɔ gafe labɛntɔ i bɛ fɛɛrɛ de kɛ ka t'i ka laɲini don kɔnɔ n'i ka laɲini don kɔnɔ a ka ca ala fɛ don dɔ la ANICT ka waribɔ bɛ se ka s'i ma an bɛ baara kɛ ten tɔ de an ye faamuyali caman sɔrɔ n'o tɛ an yɛrɛ mun ye ONG ye an kundaw fana kan k'a fɔ a mago b'aw ka dɛmɛ la a bɛ kɛ sababu ye nin kɛnɛ ninnu sigili i n'a fɔ i da sera ma cogo min na ka kuma ni jamana kɔnɔdenw ye kana jango kan min n'u b'o mɛn k'o faamu a bɛ kɛ sababu ye maa caman bɛ yen nɔ bi minnu tun bɛna wuli ka na n'u yɛrɛ ye ko ANICT ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen n'a jaabi sɔrɔ i kɛyɔrɔ la nin waati in na i da sera ani maire n'an y'a faamu kɔni ne ka faamuyali la o kɔrɔ ni maire de bɛ baara kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ cakɛda wɛrɛ caman kan a bɛ fɔ min ma ko kɔmasegi restitution publique est ce que o critère bɛ aw ka musaka sɔrɔli la wa musaka sɔrɔli fanba fɔlɔ o ye session u bɛ session mun teni parce que ni maire tɛ session teni session kɔrɔ ye de
an ye baara min kɛ fo k'an ka segin ka restitution kɛ an k'a fɔ déjà an yɛrɛ dama ɲɔgɔn cɛ an ka lasegin donc n'i y'o baara kɛ u b'o dilan papier de lasegin ka taga yɔrɔ min na n'u b'a fɔ o ma ko DGCT donc n'an bɛna an ka wari tila daminɛ an bɛ t'olu ɲininka DGCT nin maire in a kun fɔra k'a ka nin baara ni nin baara ni nin baara ni baara kɛ papier jumɛn bɛ yen parce que n'u tilara u kan ka u b'a fɔ mun ma ko rapport u bɛ rapport de kɛ k'a bila ka taga donc maire minnu y'u ta kɛ u b'o ci an ma donc an bɛ baara kɛ n'o de ye hali ka u ka structure dɔ bɛ n'u b'a fɔ ko observatoire du développement humain minnu bɛ fantanya laɲini kɛ commune kɔnɔna la an n'olu fana bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que n'an bɛna tilali kɛ an bɛ ɲininkali kɛ aw ye commune classé nin fantanya bɛ nin na nin ka wari ka ca ni nin ka wari ka ca ni nin ye u b'o fana ci an ma an b'o fana lajɛ pour que a bɛ fɔ ko minnu ni ko wari bɛ minnu bolo olu fana ka sɔrɔ ka na caya kojugu ni fɛn tɛ minnu bolo ye donc an b'o de bɛɛ jateminɛ comme n y'a f'i ye cogo min na an ka laɲini fɛn kelen de ye il faut pas que dugu dɔ ka taa ka dugu dɔ to an bɛ se ka wari tila cogo jumɛn pour que commune bɛɛ ka se ka développer ɲɔgɔn fɛ o de la tuma dɔ la chaque fois n'an ye papier in bila k'a fɔ ko commune ka wari ye nin ye mɔgɔ caman bɛna ɲininkali kɛ nin commune ka wari cayara ne ta ye nin commune ka wari cayara ne ta ye o bɛ sɔrɔ fɛn min fɛ ale ka jama ka ca n'a ta ye wari bɛ ka commune kɔnɔ ka tɛmɛ ale ta kan donc forcément o b'a to wariw tɛ se ka kɛ kelen ye voilà an bɛ baara kɛ ten de. Monsieur le directeur général anw ye faamuyali caman sɔrɔ i ka nin walawalali nin na mais halisa an mago bɛ yɔrɔnin dɔ la i da sera fonds de garantie ma n'o ye secteur privé ye kɛnyɛrɛye baarakɛlaw mun bɛ se ka don u jigikɔrɔ walasa u ka dɛmɛ sɔrɔ o dɛmɛ mun bɛ sɔrɔ an ma a bila an kunna dɔrɔn k'a fɔ a wari bɛ kɔsegin n'i ye baara kɛ i b'a kɔsegin aw ta dɔn ni commune mun ye aw ka dɛmɛ sɔrɔ yala u bɛ tila ka wari lasegin a ma wa walima o kɔni y'u talen o y'o kɛlen u ta ye. dɛmɛ suguya ye fila ye anw fɛ yan dɛmɛ kelen o ye kɔni o ye dɛmɛ k'a d'u ma dɔrɔn u ka taa baara kɛ n'a ye an b'o fɔ o ma ko subvention o de fanga ka bon kosɛbɛ an ka baara la an ka baara fanba bɛ subvention de ye n'an y'o di maire ma o kɔni o musaka tɛ lasegin tuguni maintenant dɛmɛ filanan in ye mun ye o yɛrɛ an ma se ka don o la ten tɔ kosɛbɛ fɔlɔ parce que laɲini fɛn caman bɛ yen nɔ fo ka se k'o bila sen kan parce que gouvernement y'o wari in d'an ma de ni maire taara sa k'a bɛ taa juru ɲini banque la gɛlɛya caman b'a la pour que maire banque fana ka se ka da maire la ka juru don a la commune tɔgɔ la an bɛ se k'a fɔ bon an bɛ garantie di sinon an yɛrɛ tɛ juru don n'u la mais an bɛ garantie de di pour que u ka se ka juru sɔrɔ ka baara kɛ ka juru lasegin n'u ye juru lasegin an ka garantie bɛ lasegin a ma donc an bɛ k'o baara yɛrɛ de fara ɲɔgɔn kan sisan pour que an ka se ka dɔ fara musaka min bɛ di commune ma dɔ ka se ka caman ba se ka fara o kan. o kɔfɛ sisan an b'a fɛ k'a dɔn ANICT yɛrɛ a jɛɲɔgɔnw ye jɔn ye n'an ko ko partenaires collectivités kɔfɛ yala minnu ye ambassadew ye an n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa walima jɛɲɔgɔn wɛrɛw b'a la. ANICT ni mɔgɔ caman bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ta ye mun ye an ye baarakɛyɔrɔ dɔ de labɛn par exemple gouvernement au lieu que a ka taga commune kelen kelenna bɛɛ kɔnɔ on a dit commune 800 a ka ca 715 a ka ca kojugu n'a fɔra gouvernement ka to bɛɛ kɔnɔ a ka gɛlɛn donc gouvernement bɛ d'anw na ka wari d'anw ma ni partenaire mun nana a bɛ se ka kɛ ambassade ye ambassade dɔw bɛ yen nɔ a ka d'olu ye fanga cɛbɔli baara o de ka d'olu ye olu ka musaka bɛ t'o de la mais n'a fɔra k'u ka taa commune bɛɛ kɔnɔna la kelen kelenni a baara ka gɛlɛn donc olu fana bɛ d'an na ka wari d'an ma an yɛrɛ bɛ taa lajɛ sisan diɲɛ kɔnɔna la musaka dɔw bilalen don mun bɛ se ka commune dɛmɛ a ka développement na bon n'i ko ko commune ka bɔ sisan tawudeni commune dɔ ka wuli sisan k'a bɛ taa wari ɲini a yɛrɛ ye est ce que ale dɔnnen don kɔ kan wa est ce que a b'o dɔw yɔrɔ dɔn wa donc a ka gɛlɛn donc an bɛ taa olu fana tɔgɔ la ka taa wari ɲini ka na n'a nana sisan an bɛ sɔrɔ k'a d'u ma donc n'i y'a jateminɛ an ni gouvernement bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani ambassadew bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani Nations Unies ka programme bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ américains programme de développement fonds internationaux an ni ninnu bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que an ye fɛn dɔ de bila en place k'a fɔ n'i ka wari d'an ma danaya de don parce que wari baara ye danaya baara de n'i ye wari d'an ma a ka ca Ala fɛ i ka laɲini ye mun ye an b'i ka wari lase yen yɔrɔ la ka tila ka segin k'i ma k'a f'i ɲɛna i ye wari min d'an ma a donna nin de fɛ wa prévu filɛ nin ye investissement filɛ nin ye wa papier bɛɛ filɛ nin ye donc o danaya in de kama mɔgɔw bɛ na an fɛ yan nɔ gouvernement bɛ na yan nɔ partenaires techniques bɛ na an fɛ yan nɔ pour que ka se ka commune accompagner donc u bɛ se ka caman ta ka bɔ minnu ka kɔlɔlɔ kan ni se tɛ minnu ye ka taa partenaire ɲini ANICT bɛ taa partenaire ɲini ka na d'i ma an bɛ baara kɛ ten de. n'an ye jateminɛ kɛ bi ANICT a sigili ni bi cɛ
baara caman kɛra haka diya ka se cakɛda in yɛrɛ kalifara aw la don mun na k'i ka ɲɛmaa ye ka se bi ma a ye wulikajɔba jumɛnw kɛ ni jamanadenw bɛ se ka an sɔnni sogo ka bi k'a fɔ ni ala sɔnna sini na diya ni bi ye la grande réalisation. A ka ɲɛ fɔlɔ an ka sigi kɔfɛ parce que salon an b'a fɔ ko san 20 fɛti parce que ANICT créera a mɛnna dɔɔni donc o san 20 kɔnɔna la an sera ka miliyari 384 de fara ɲɔgɔn kan k'a tila Mali commune bɛɛ ɲɔgɔn cɛ. I tɛ se ka taa Mali commune na bibi na i tɛ taa ANICT tɛgɛnɔ dɔ sɔrɔ fan dɔ la donc o ye kɛra ni gouvernement ka bonya ye, gouvernement ka dɛmɛ ye, partenaires techniques ka dɛmɛ ye, donc a ka d'an ye fɔlɔ an k'olu fo. N'i y'o miliyari in lajɛ a donna fanba mun na fɔlɔ o ye santé. ANICT ye CSCOM camanba de jɔ. O commune ka dɔgɔn ko ANICT ma taa dɔɔni kɛ yen nɔ. École n'i y'a lajɛ kuma o kuma san o san a ka dɔgɔn ko ANICT tɛ école jɔ commune dɔ la. Ka b'o la ka na agriculture, ka ji, sɛnɛ, baganmara, pêche, ANICT ye dɔɔni kɛ nin bɛɛ la nin san 20 kɔnɔna la. San laban minnu na n'a i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na n'a kalifara anw na salon an ka dan dɔrɔn salon na salon a ma dogo mɔgɔ si la Bamakɔ nɔgɔko kuma wulila ka yɔrɔ bɛɛ minɛ ni nɔgɔ ye ANICT nana k'a ka musaka di mairie centrale ma donc o y'an san 1 ka n'a bila san 2 kɔnɔna la an ye mairie de district dɛmɛ ni miliyari 1 ni 500 de ye miliyɔn 500 miliyari 1 miliyɔn 500 k'a don mansininw na remorque b'o la ɲamancɛminan pelleteuse b'o la laban in na sisan bi an bɛ to ka ye réseaux sociaux sanfɛ mobilinin dɔ bɛ ka tourner fo a bɛ ka yɔrɔ furan ka aspirer ni y'a siɲɛ fɔlɔ ka k'an ka jamana kɔnɔ o kɛra ni ANICT ka financement ye donc o ye fanba dɔ ye nin san 2 kɔnɔna la n'i y'a lajɛ ka taga Segu yanfan ninnu na an ye CSCOM belebeleba caman jɔ yen nɔ Segu région kɔnɔna la Kulukoro région kɔnɔna la Kayi région kɔnɔna la sugu belebelebaw an commencera olu fana jɔli la ka taa bila Kulukoro tuguni ka taa Kɛnparana Blata olu bɛ ka daminɛ Barawulita o fana bɛ ka daminɛ donc ni san laban ninnu na ANICT commencera ka waribaw don commune kɔnɔna la k'u dɛmɛ centre de santé jɔli la k'u dɛmɛ sugu jɔli la donc olu y'an ka investissement baw de ye laban in na an bɛ ka gouvernement fana dɛmɛ tuguni ka taga n'a b'a fɔ ma ko le retour de l'administration dans les régions du nord ANICT sen b'o baara fana la parce que an bɛ ka musaka bila ka taa yen yɔrɔ fana la population minnu bɛ ka segin u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo jumɛn o sigiyɔrɔ la. Monsieur le directeur général ne yɛrɛ kɔni nisɔndiyara fo k'a dama tɛmɛ ja an ye Bamakɔ saniya bolodalen mun ye an yɛrɛ kun bolo collectivités ka fonds propre dɔ ja aw ka dɛmɛ b'a la nin diyara n ye san'an ka pan o yɔrɔnin kunna est-ce que Bamakɔ kɔnɔna na nɔ halisa ko in a ma ban an na dɛmɛ wɛrɛ kɛ wa walima a na dan salon ta in ma. A tɛ se ka dan salon ta in ma an bɛ baara de la san o san an bɛ musaka dɔ ɲini an bɛ se k'a lajɛ cogo min na an bɛ se ka commune dɛmɛ ɲinan ta la an bɛ fɛ ka dɛmɛ bolo yɛlɛma parce que an ka laɲini ye mun ye o tɛ k'a kɛ kuma bɛɛ ka commune dɛmɛ mais an bɛ fɛ ka commune dɛmɛ ka se a yɛrɛ kɔrɔ donc o de ye kokumu kɔnɔna la ɲinan an bɛ fɛ ka mairie de district dɛmɛ ni baara min ye n'u b'a fɔ a ma ko taxe collectée parce que an ye jateminɛ kɛ an ka commune caman na taxe collectée ye problème ye pour que ka se ka mairie yɛrɛ ka musaka caya u ka se u yɛrɛ kɔrɔ il faut u ka se k'u ka taxe ninnu u k'a maîtriser u ka magasin bɛ yɔrɔ min na u ka se k'u maîtriser u ka sugu u ka se k'u ka sugu maîtriser donc n'o kɛra u bɛ se k'u ka sɔrɔ maîtriser dɔw la kama ɲinan ANICT ye laɲini kɛ an bɛna commune 10 ta o commune 10 kɔnɔna la u b'a fɔ mun ma ko système digital c'est-à-dire ka hadamaden tɛgɛ bɔ wari minɛ la de telle façon que Orange Money bɛ bi banque bɛ yen nɔ bi chèque bɛ yen nɔ bi an ka laɲini de an ka se k'o système sigi sisan commune 10 kɔnɔ ɲinan an bɛna expérimenter pour que u ka musaka bɛ se ka caya cogo min na pour que yeli ka se ka kɛ musaka minnu bɛ sɔrɔ n'o kɛra a ma se ANICT k'a fɔ tuguni ka taa dɛmɛ don
commune ma pour ka se k'u ka saniya ni u ka investissement ta parce que u ka musaka bɛna caya u ka sɔrɔ bɛna caya u bɛna se ka baara caman k'u yɛrɛ donc ɲinan an kɛlen bɛ k'o de boloda kosɛbɛ kosɛbɛ mairie du district laban min bɛ yen nɔ depuis salon an kun ye baara dɔ daminɛ n'u ye o ye commune 2 stade kɔfɛla la stade kɔfɛla la an bɛ ka ɲamanbɔrɔ stade ɲɛfɛla la ɲamanbɔrɔ dɔ tun bɛ yen nɔ a kɛra mankanba ye commune 2 kɔnɔna la donc an cité nana ni musaka ye tuguni pour que ka se ka ɲamanbɔrɔ kura jɔ stade kɔfɛla la a n'a a minɛn bɛɛ donc n'ala sɔnna ma ɲina o baara fana bɛ ban donc n'o kɛra o kan ka se ka caman ba bɔ commune 2 ni commune 1 ɲamanbɔrɔko la donc o bɛna k'an ka dɛmɛ ɲina ka se commune ma. Monsieur le directeur général i da sera yɔrɔ ma sisan ni o kɔni ne yɛrɛ bilama ni ne bɛ ɲɛbɔ fɛn fɛn o de ye ɲamanko ye bari an ye kalan fitinin mun sɔrɔ a kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ni ɲama ma taa dɔrɔn a bɛ an y'a labɔ mɛ a bɛ tila ka segin an kɔnɔ donc o bɛ mun fɔ a bɛ bana fɔ mun de la kɛrɛnkɛrɛnnen la ani se tɛ ye ɲɛsin ɲamanko in yɛrɛ ma tiɲɛ yɛrɛ la n'i sera ka an bɔ kunba na o bɛ diya n ye kosɛbɛ a ka hakilina sera k'o sɔrɔ cogo di. an ka baara fan dɔ bɛ yen nɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na commune yɛrɛ de b'a ka développement ta en main olu de b'a fɔ an bɛ fɛ ka taa wari dɔ na mais an se da nana don ɲamanko la parce que ɲamanko mankan wulilen an ka ministre ni n bɛ a remercier yan nɔ colonel Ablaye Maïga ministre de l'administration territoriale et la décentralisation laɲini dɔ kun kɛra a fɛ parce que ale de ye dugu bɛɛ tigi ye donc a ko Bamakɔ tɛ se ka to nɔgɔlenya tantɔ faamaw bɛɛ bɛnna kan ko vraiment ko ka solution sɔrɔ a la bon n'a fɔra ko ANICT de ye communes ka musaka baarakɛyɔrɔba ye an tun tɛ se ka to kɔ donc a ye laɲini k'an fɛ an fana gɛrɛla solution b'an bolo an fana y'o d'u ma donc o de ye ANICT sen don ɲamanko ta fan na ka musaka dɔw bila u ka bolo la pour que u ka se ka nin ɲamanko baara kɛ donc a kɛra ni an ɲɛmɔgɔw ka fɛn yamaruya ye voilà. a diyara n ye monsieur le directeur général bi sigi min kɔni ni an y'a bolo da a bɛ ɲina ka se a kuncɛyɔrɔ la waati fɔlen mɛnna ka ban tɔ tora miniti 4 dɔrɔn de y'an bolo bi an b'a fɛ k'a dɔn an bɛ san 2024 daminɛna ka ban i da sera dɔw ma mais est ce que baaraba wɛrɛw bolodalen don aw bolo a b'a fɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ ye mun kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen ka lafiya sɔrɔ mun kɔnɔ. o diyara n ye nin ye san kura daminɛ ye donc a kun ka d'an ye san o san n'a ye baara min kɛ san tɛmɛnen na an bɛ lasegin kɛ maires ma an n'u bɛ sigi kɛ k'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna salon nin musaka de sɔrɔla musaka donna nin da fɛ gɛlɛya nin sɔrɔla a la donc o b'an permettre san kura daminɛ la an ka se ka an ka modèle d'intervention ajuster pour que an bɛ se ka teliya cogo min na baara la parce que musaka baara de don musaka minnu bɛ d'an ma i b'a sɔrɔ a dɔw ye san kelen baara de donc il faudra que san kelen kɔnɔna la an ka se ka wari bila maires ka disposition na ka se ka baara kɛ ka population bɔ nɔgɔ la donc o laɲiniba ninnu an bɛ n'o daminɛ sisan ɲinan yɛrɛ san kelen kɔnɔna la an kɛlen bɛ ka bɛrɛ tɛna jɛ miliyari 40 na o laɲini de b'an bolo k'o lase commune o Mali commune bɛɛ ma donc o baara fanba fɔlɔ-fɔlɔ o ye n y'a f'i ye sisan ANICT bɛ dɛmɛ kɛla retour de l'administration dans les régions du nord donc réorganisation territoriale la commune kuraw créé la maintenant o commune kuraw ni élection kɛra ni maire nana a bɛ sigi min donc ANICT ye musaka dɔ ɲini fɔlɔ k'o bila kɛrɛfɛ pour que an ka se ka mairie jɔ joona pour que ni élection nana ni maire kura nana dɔrɔn a kana sɔrɔ mairie jɔlen don pour que a ka baara daminɛ en même temps parce que population mago bɛ maire la filanan ye mun ye o ye conseil régional ye conseil régional n'olu fana élu la il faut k'u ka sigiyɔrɔ sɔrɔ donc an kɛlen bɛ ka musaka dɔ fana ɲini pour que ka se ka conseil régional fana jɔ donc o ta kɛrɛfɛ commune bɛɛ fana ka wari b'a bolo normalement u bɛɛ b'a kalama bi in na joli bilalen don commune bɛɛ maire bɛɛ ka disposition na pour que ka se ka investissement kɛ pour la population maintenant n'i y'o ta k'o jateminɛ an ka investissement belebeleba dama dɔw bɛ yen nɔ a ka di n ye k'an da maga olu la parce que olu baara bɛ ɲini ka ban investissement mɔgɔw bɛna commencer ka fɛn daminɛtɔ ye dugu kɔnɔ o fɔlɔ ye jumɛn ye o ye fɛn jema jema an kɛlen bɛ ka sugu dɔ labɛn o sugu in o bɛ na an permettre
ka ye mɔgɔw ka sigiyɔrɔ labɛn u ye parce que maire yɛrɛ ka laɲini na n'i sera ka jɛma sugu labɛn o bɛna dɔ fara ale ka musaka kan o bɛna lafiya di population ma yen nɔ fɛn na yɛlɛmani fɛnɛ an bɛ ka sugu dɔ labɛn yen nɔ donc jɛma t'a la fɛnɛ o dama tɛna kɛ sugu ye dɛ bɛɛ b'a dɔn jɛma ye Carrefour ye donc ɲinan an kɛlen bɛ ka miliyari 1.2 de labɛn ka ye yɔrɔ yɛrɛ transformer k'a bɔ suguya yɛrɛ la k'a kɛ gare routière moderne où sugu b'a kɔnɔ boutique b'a kɔnɔ restaurant b'a kɔnɔ camionnbaw jɔyɔrɔ b'a kɔnɔ bisiw tɛmɛyɔrɔ olu ka jɔyɔrɔ sɔrɔ donc kan ka kɛ jɛma yɛlɛmani olu ta bɛna kɛ sugu ye barawuli sugu belebeleba kan ka jɔ yen nɔ bila sugu belebeleba kan ka jɔ yen san fɛnɛ sugu belebeleba kan ka jɔ yen o sugu kelen kelen musaka bɛ t'i jɔ $700,000 la donc olu ye investissement belebelebaw ɲina ou bien an bɛ ka minnu kɛ o ta kɔfɛ an kɛlen bɛ ka CSCOM dɔw fɛnɛ labɛn dɔ kan ka kɛ Kase la dɔ kan ka kɛ Mopti mara la dɔ kan ka kɛ Gawo mara la dɔ kan ka kɛ Sikaso mara la donc o CSCOM ninnu fɛnɛ olu fɛnɛ baara bɛna daminɛ sisan donc olu ye an ka investissement belebelebaw ye minnu ni maire yɛrɛ ka investissement tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la maire fɛnɛ ta bɛ yen nɔ tuguni kɛrɛfɛ ka fara o kan donc o bɛɛ de bɛna an dɛmɛ pour que an ka se ka kɔlɔlɔ ta ka bɔ population kan cogo min na an bɛ ka baara kɛ région du nord fɛnɛ la sisan comme population bɛ ka segin yen nɔ ani ye maire dɔw fɛnɛ ye discussion daminɛ olu ka wariw bɛ se ka s'u ma cogo jumɛn teliya la pour que o fɛnɛ bɛ se ka centre de santé jɔ u bɛ se ka jiw fɛnɛ bila cogo min na population ka bolo kan donc ɲinan 2024 in na baara caman b'an bolo parce que réorganisation territoriale bɛ yen nɔ retour de l'administration bɛ yen nɔ mais population min yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ kɔrɔlen an bɛ se ka nin bɛɛ dɛmɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na donc ɲinan o challenge de b'an bolo. DG an ye wasa sɔrɔ nin na ka sabu kɛ anw ye an lajɛbagaw ka baarakɛdenw ye nalima la k'a fɔ aw fana ye an bɛɛ lajɛlen ta yan bi jamuka ka kuncɛ an tun b'a fɛ i k'i da don gɛlɛyaw la mais lakɔli karamɔgɔ ko don nalima la k'a fɔ kuma ka nɔgɔ yɛrɛ bolo kosɛbɛ ka lase maaw ma o la bi kuma kuncɛ kuma na ani gɛlɛya baw la n'o bɛ yen nɔ mun kɛ mɛ halisa ka dankari aw ka ŋaniyaw sabatili la i ka se k'i da don o la dakurunya dama a jamukan kuncɛ. baara si tɛ taa gɛlɛya kɔ i ye baara o baara ta a ne gɛlɛya tigɛ an bɛ musaka baara de la o musaka baara ta senfɛ mɔgɔ caman b'a la fɔlɔ o y'an ka partenaires ye ani gouvernement bi bi in na Mali bɛ lahala min na dogolen tɛ bɛɛ la donc an ka wari ɲini gɛlɛyalen don dɔɔni on comprend c'est la situation mais n'i y'a lajɛ ne ye budget min fɔ sisan a fanba bɛɛ ye état de ye gouvernement de y'a lajɛ fɔlɔ hali n'an bɛ gɛlɛya la il faut k'an ka musaka bila pour que ka se ka population soulager à travers les maires donc a ka di n ye n k'olu fo hali ni gɛlɛya dɔɔni b'a la parce que an ka tun bɛ fɛ dɔ ka fara wari kan mais nin y'a san 3 ye o bɛ ka segin wari kelen kan déjà o ye fɛnba ye dɛ hali ni fɛn ma fara kan fɛn kɔni ma bɔ a la donc o ye fɔlɔ ye gɛlɛya filanan o ye partenaires ta fan ye bi bi in na partenaire caman y'i kɔ don an na halisa dɔw bɛ yan nɔ a bɛɛ ma taga dɛ donc o de kama an bɛ ka laɲini kɛ sisan est ce que ANICT yɛrɛ tɛ wuli ka taa lajɛ diɲɛ fan wɛrɛw la ni wariw bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ min na donc an b'o baaraw fɛnɛ la pour que ka se ka sɔrɔ gɛlɛya mun bɛ yen nɔ sisan tuguni o ye maires ye an ni maires de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc maire caman falenna maire kura dɔw bɛ yen nɔ donc kuma dɔw la i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na o de la émission diyara ne ye u caman tɛ ANICT ka baara faamuya donc u bɛ sumaya don dɔɔni u bɛ sumaya don dɔɔni baara taabolo la donc n y'a f'i ye cogo min na an ka laɲini ye san o san an ka se ka wari kura di donc ni sumaya donna baara la dɔrɔn a bɛ kɛ san bɛ don ɲɔgɔn kɔnɔ donc o gɛlɛya dɔɔni b'an kan an yɛrɛ ta musaka parce que an fɛnɛ bɛ baara kɛ ni musaka de ye donc a ka d'an ye fɛnɛ n'an ka bɔ o gɛlɛya dɔw kɔnɔ pour que an sen ka se ka se yɔrɔ bɛɛ san kɔnɔna la parce que a ka d'anw ye san o san ANICT ka se Mali commune bɛɛ kɔnɔ o de y'an ka laɲini ye n'Ala sɔnna ma an kɔni bɛ ka baara kɛ fɛnw bɛ ka améliorer dɔɔni dɔɔni n'Ala sɔnna ma a ko bɛɛ bɛna sigi sen kan donc m'o de fɛ a ka di ne ye ka autorités remercier les plus hautes autorités du Mali en commençant par le président de la transition, chef de l'État, et mon ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation, le colonel Ablaye Maïga. Sabula gɛlɛya kɔnɔna la u ma ɲinɛ population kɔ u ma ɲinɛ commune kɔ u ye wari di ANICT ma
pour que an ka se ka investissement kɛ ka kɔlɔlɔ ta ka bɔ population kan. Donc o ko mun kɔnɔna ka di mu remercier et n yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw parce que mɔgɔ kelen tɛ se an cité ye jama de ye an bɛ Mali région bɛɛ la donc bɛɛ bɛ k'i jeniyɔrɔ fin et n b'u bɛɛ remercier parce que u bɛ baara kɛ la population de ye an bɛ baara kɛ la population de ye et n'Ala sɔnna a ma ko kunun gɛlɛyara mais bi ka nɔgɔn n'Ala sɔnna a ma sini fɛnɛ bɛ ja inchallah. Bisigi ale sera a kuncɛyɔrɔ la maa welelen an bolokɔrɔ Docteur Lassina Coulibaly, enseignant chercheur, directeur général de l'ANCT. An n'ale kun sigilen don nin kuma in na da sera ma ni anw ka wulikajɔ kun tɛ ka na bi ne ni aw caman bɛ anw kun tɛ nin dɔn. Laɲini ye min ye an ka Mali cakɛdaw an ka se k'u dɔn an ka se k'u ka baarakɛtaw dɔn. Nin dɔnna sisan ŋaniya bɛ maa min kɔnɔ ka kɛ maire ye e kan ka baara kilen ka kɛ ni ladiriya ye cogo min na walasa ka ANCT ka dɛmɛ sɔrɔ hakili la o sera dayɛlɛ e ye. Maakura mun fana kɛra maire ye ni waati laban ninnu kɔnɔ a bɛ se ka kɛ u caman tɛ baara in dɔn u donna a kɔnɔ kaban pereseku dilanlen don kaban u kan ka baara kɛ ni sira jumɛnw ye DG a y'o dayɛlɛli sira bɛɛ lajɛlen kɛ o la waati banna anw bolo n'o tɛ an kun n'a ɲininkali caman kɛ WhatsApp numéro an bɛ o bila aw ka bolo kan min bɛ kɛ sababu ye ni ɲininkali wɛrɛ bɛ aw fɛ anw ye aw ka baarakɛla ye an na fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'o ɲininkaliw ta ka na ni u ye ANCT la walima DG yɛrɛ kan sɔrɔ plateau kan a kɛra fɛn o fɛn ye k'aw ka ɲininkaliw jaabi WhatsApp numéro ale bɛ aw ka bila la kɛnɛ an t'a datugu n'an ma foli lase jamana marabagaw ma nin waati in son excellence le colonel Assimi Goïta président de la transition chef de l'État an ka foli belebele a bɛ ɲɛsin ale ma ani min ye jamana mara yɛrɛ ministre le ministre d'État ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation le colonel Ablaye Maïga an b'a fo ka waleɲuman dɔn kɔsa in na k'a daminɛ 2023 kɔnɔna na wulikajɔ barika bonyana kosɛbɛ Bamakɔ kɔnɔ ɲama a dɔnnibagaw mun y'a kalanba kɛ u y'a fɔ ko ni ɲama ma bayɛlɛma ni a ma bɔ maaw ɲɛkɔrɔ an y'a lafili ka bɔ an ka so mais a tɛ dan so kɔnɔna yɛrɛ ma a bɛ segin ka jigin anw kɔnɔ Ala k'an kisi o bɛ na ni min ye o kɔlɔlɔ barika ka bon ni kɛnɛya tɛ yen yiriwa tɛ yen fiyewu o la u y'o wulikajɔ mun kɛ walasa kɛnɛya ka se ka sabati ka sabu kɛ jɛya ni bɛsɛya ko ye anw ka jamana kɔnɔ jango Bamakɔ faaba la an b'o foli ni waleɲumandɔn ta k'o ɲɛsin u ma DG an b'i fo i ni tɛgɛ fali bɛɛ i bolo fali bɛɛ i y'o baara bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri k'a fɔ e de bɛ yan jamanadenw kama mako mana se ma walasa i ka kuma o jamanadenw fɛ k'i ka baara bɛɛ lajɛlen bila ka i fari foni k'i kɔnɔ jɛya ka kumaw ye kumakana u b'u yɛrɛ sɔrɔ mun kɔnɔ o foli ni waleɲumandɔn an b'o k'i la ka ANCT baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo Bamakɔ kɔnɔ yan ani mun bɛ marayɔrɔ la ne b'a fɔ an na ɲɔgɔn sɔrɔ jamukan wɛrɛ kan sariya bilo jamukan don Serifula Jabaraniso la an b'a fɔ ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ don wɛrɛ salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh